Sɛbɛn nin jirali kɛra fanga kɔnɔmɔgɔw ɲɛkɔrɔ, ciden juruw ka lasigidenw, politiki tɔnw, dugunentɔnw ɲɛmɔgɔw seli dɔ sen fɛ jamana ka furancɛ fanga n'o ye Conseil National Transition CNT ɲɛmɔgɔso la. Wasabulon ka lajɛba min bɛ kɛ sariyatigɛlaw kulu ye, AFP kunnafonidila dɔw y'o kɔlɔsi. Sariyasunba laɲini fɔlɔ nin bɛ kɛ ni sariyaden 205 ye. Sariyajɛkulu ka laselikɛla Jean-Paul Kotebeduno y'o jira. A b'a jira kɛrɛnkɛrɛnya la ka dan sigi yamaruya la ka se sarati 2 ma ka dɛmɛsira sigi sen kan jamanakuntigi ka kalata kama ka san 35 sɔrɔ a dɔgɔyalen b'a la ka se san 80 ma ka se ka boli ka wasabulon kura sigi sen kan min kɔnɔ a ka so 2 bɛ sɔrɔ faso ka bulonba n'o ye Assemblée nationale ye ani sanfɛ bulon n'o ye Sénat dɔ ye. Nin sɛbɛn fɔlɔ nin labɛnni bɛ tugu mɔgɔ sendon cogo la ani min bɛ kɛ bɛn sendonni la. Kotebeduno y'o fɔ. Barokun baarakɛ jɛkulu kan ka labɛn sɔni walasa ka sɛbɛn nin nafa bonya kosɛbɛ sani a ka di furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ma n'o General Mamadi Doumbouya ye. CNT ɲɛmɔgɔba Dansa Kuruma y'o fɔ. Sɔrasi fanga y'a jira ka ban ko a tɛna se ka layidu dɔ dafa min tun tara a daminɛ na diɲɛ jamanaw ka gɛrɛntɛ kɔnɔ walasa ka sira di sivilu ka mara ma san 2024 laban na. Kɔsan na jamana fanga ɲɛmɔgɔ Amadu Uriba banna arabadon k'a ka layiduya tacogo labɛnni na ka sivilu sɛgɛn fanga la san 2025 kɔnɔ.